Salam tout le monde, Real Madrid qui a fait Barcelone, donc finale de donc avec moi chamambolo ko finale mena annulé mais finale était annulé donc match amana ka to match betam donc mo nya be fait mon réseau là donc l'autre c'est que match ko bali et c'est vrai que Real Madrid ko c'est que beaucoup ma so entraîné et arbitré ou be fait mon mais l'autre c'est que finale tali balen quoi donc au quoi ni accusation ni c'est que fait mon ka finale annulé ou be carré porté donc o bɛ taa fɛn wɛrɛ de ɲini ni ka sɔrɔ u sirannen don an t'a dɔn fɛn min de don n'u b'a fɛ ka pression kɛ arbitrage kan pour que u bɛ se ka match gagner cogo min na peut-être u bɛ se k'u ka stratégie kɛ mais fɛn min ye k'a fɔ ko final bɛna annulé ou bien donc ka reporté donc kuma kɔni t'a la donc Real sɔnna o ma sɔn donc bi final u b'a jouer kɛcogo yɛrɛ tɔ la donc u bɛ se ka bɛɛ côté de donc mais final kɔni n'o ye cɛ o ye u ka kɔrɔbɔ k'a fɔ ko ka final annulé ka sababu kɛ quoi arbitre mun bɛna fɛ donc k'olu tɛ olu fɛ la ko n'o ye cɛ o ko kɔrɔbɔ donc o kɔni a mana kɛ fɛn mun ye a kɔni mana tiɲɛ cogo donc Real Barça bi kɔni an b'a match lajɛ donc an b'a fɔ que les meilleurs gagnent donc ni information kunkurunna tun b'an bolo j'espère que nin vidéo diyara ni ye mɔgɔ kura dɔ ye i kana ɲinɛ k'i abonné i kana ɲinɛ ka vidéo like ka partager merci beaucoup à tout le monde a ka